Anga wale ɲuman dɔn fɔli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ ye n kɔni y'a kuma seri bakuruba kunnafoniw filɛ. Walasa fundeni a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ jiko ntanya walikele kuranko ntanya ma maaw sɔrɔ o de kɛmɛ sababu ye minisiri fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma a ka kɛnɛ sigi sen kan hakili jagabɔw bɛ se ka kɛ fɛɛrɛw la minnu bɛ se ka boloda san 2017 ni san 2018 ni ɲɔgɔn cɛ kuranko ni jiko ta fan fɛ. An ka jamana a bɛna farafinna ni Faransi kunbɛn don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna janvier kalo tile 13 n'a tile 14 ka bɛn ni o ye kɛnyɛrɛye dɛmɛnikɛ jɛkulu min bɛ wele ko ONG d'assistance à la promotion des activités féminines en milieu urbain et rural. O tɛ dɔwɛrɛ ye a ka baara ɲɛsin bɛ togodalalaw ani duguba kɔnɔnaw ka dɛmɛ don ka ɲɛsin an balakaw ma o ni sigida gale a ɲɛmayaso commune 1 mairie jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka bɛnsɛya baara dɔw boloda bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. An ka minisiri min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma Kasima Denɔ ale y'i sebɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw bɛ ka jɔ cakɛdaw de bisimila yɔrɔw don cakɛda minnu ɲɛsinnen don jateminɛni ma togodalalaw la sɛnɛko ta fan fɛ min bɛ se k'a to sɛnɛkɛlaw u bɛ se ka dɛmɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ cakɛda fila minnu ni olu bɛ ka jɔ bibi in na ma bɛ se k'a fɔ a baaraw bɛ ka taa ɲɛ bari sabu ka da ka kɛmɛ sara la 80 ɲɔgɔn na baara in kɛn bɛ ka se o kisa la minisiri a ye taama min kɛ ka ɲɛsin nin cakɛda ninnu u bisimila yɔrɔ ma cakɛda fɔlɔ u k'a ma ko cellule de planification et de la stratégie du secteur rural ani inspection générale de l'agriculture ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ sɛnɛko de ma bibi in kɔni na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ baaraw taabolow ka ɲi bari sabu ka da kan n'i ye fɔlɔ ta k'a lajɛ cellule de la planification et de la statistique du secteur rural aya ko i bɛ a ye k'a fɔ min ye baarakɛbaw ye olu bɛna bila yɔrɔ lafiyalen kɔnɔ bari sabu ka da ka sangaso 4 don wa jɔn bɛ kɛnɛ fɛnsɛ bonya min ka mɛtiri 300 ɲɔgɔnna don kɛmɛ sara la 80 gɛn bɛ baara yɛrɛ la ka ban o de y'a to minisiri Kasum Denɔ a ye a ka nisɔndiyaw jira baaraw taabolow la wa nafolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra an yɛrɛw ka jamana wagande de kɔnɔ dɛmɛba ma ye an na nin kɛtɔ sɛbawari miliyɔn 800 jamana ɲɛmaw ye o de ta k'o don a jɔli da fɛ a bɛna kɛ sababu ye baaraw minnu ni olu kan ka boloda togodalalaw la ka se ka sɛnɛ yɛrɛ ka a yiriwa jateminɛ ni nasiraw la a bɛna olu baaraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ yɔrɔ filanan min bɛ yen ni o ye inspection générale de l'agriculture ye aya o yɔrɔ kɔni jɔli bɛ ka senna sumaya ko min nana ni o ye cakɛda min ɲɛsin bɛ a jɔli kɔni ma a bɛ se ka na ni dalilu ye nka kɔni ko a bɛ fɛn min kɔni waleya minisiri ma a k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan ye marisikalo tile 31 san 2017 in min ni u bɛnna o kan ko a na jɔ ni ka tile ta k'a di minisiri ma minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso ni u bɛnna waati min kɔni kan ni o ye kalo 8 ye u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka yɔrɔ ninnu kɔni jɔ ka bɛn ni u ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ inspection générale de l'agriculture in fɛnɛ ale fɛnɛ nafolo mugu bɛɛ lajɛlen bɔra an yɛrɛw ka jamana wagande de kɔnɔ sɛfawari miliyɔn 700 ɲɔgɔn na o de donna a jɔli da fɛ. An ka minisiri min ɲɛsin bɛ denmisɛnninya ma ale ye denmisɛnnin dɔw ka cakɛdaw kurubongarili nafolomugu ta k'a di u ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka minisiriw minnu ɲɛsin bɛ denmisɛnninya ani farikolo ɲɛnajɛ ma olu ka jɛkulu musaka in bɔra yen de nka a bɛ tɛmɛ jamana ninnu minisiriso ninnu de fɛ minisiriso minnu ɲɛsin bɛ denmisɛnninya kisaw ma kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Amadu Koyita ni ale ye denmisɛnninw ka minisiri ye an ka jamana kɔnɔ a ye nafolomugu in min ni a ye a ta k'a bila denmisɛnninw ka bolo ka sɛbawari miliyɔn 700 ɲɔgɔn na de don a bɛna kɛ sababu ye ka u ka baaradaw sigi sen kan baara minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'u nafa ni ka maa wɛrɛ sɔrɔ baarakɛyɔrɔ in fɛnɛ na ni o fɛnɛ bɛ se k'a yɛrɛ nafa kunnafoniw ye a jira k'a fɔ denmisɛnnin wɔɔrɔw minnu ni wari in dara ka di u ma maa fila bɛ u la minnu ye npogotigiw ye aya nafolomugu in yɛrɛ a bɛna don siraw minnu fɛ u kɛta k'u ka cakɛda ninnu sigi sen kan o dɔ ye an ka sumansɛnɛninw bayɛlɛmali ni u kama ko agroalimentaire ani ka bagan yɛrɛ fa k'a tulɔ ka sɔrɔ k'a feere embauche ka taa se dumuni feerew ni kalaliw ma ani bololabaara ani jago conférence des ministres de la jeunesse et des sports
Conféges ani o ye diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka minisirisow ye olu ka jɛkulu de kɛmɛ k'u jɔ ni nafolo in bɔli ye wa kabini san 1998 a bɛ senna a bɛ tɛmɛ ni minisiriso de ka bolo ye minisiriso min ɲɛsin bɛ denmisɛnninya ma walasa i ka se ka nafolo in yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ n'i kɛra denmisɛnnin ye a bɛ wajibiya minisiriso bi dɔ fara kalanka ŋɛrɛ min sigi sen kan ni u k'a ma ko formation i bɛ se k'i ka cakɛda sigi sen kan ni siraw minnu ye aya n'i kalanna k'i jo olu la tuma min minisiriso fɛ sa i bɛ sɔrɔ k'i bolo mɔnabɔ nafolo mugu in nɔfɛ. An y'a fɔ ye bakuruba kunnafoniw na ni tilema bɔra jiko o bi gɛlɛya o tɛmɛnen kɔfɛ kuranko fana a ka tigɛtigɛli o ti kɔtigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ walasa k'o bali san 2017 ni 2018 ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye minisiri min ɲɛsin bɛ jiko ani kuranko ma a ka kɛnɛ dɔ sigi sen kan a ka minisiriso la u k'a lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka se ka o bali a y'a kumana kuma min bɛna kɛ funteni waati ye jiko ntanya kana maa sɔrɔ kuran ntanya kana maa sɔrɔ o baara in min ni a sigira sen kan minisiriso la an ka maa minnu kɛra a baara seere o ye Amadou Kamara ani Seydou Ɲare ye o ye fɛn min sɔrɔ o filɛ. Minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ kuranko ani jiko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministère de l'énergie et de l'eau n'a ɲɛmaa ye Malik Aluseni ye u bɛ ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ yanni finteni waatiw cɛ yaasa kurantigɛ ani jiko gɛlɛya fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la. Donc bi an bɛ ka yɔrɔ kɛ min kan o ye comment an bɛna se ka kuran di mɔgɔw ma cogo min na 2017-2018 pour que bɛɛ ka se ka kuran sɔrɔ sans problème ani kuran ɲuman qualité et puis ka a sɔrɔ kurantigɛ t'a la voilà donc bi ɲɔgɔn ye b'o de kan donc o senfɛ programme fɛn caman b'an bolo activité caman b'an bolo ani programme projet caman mais qui demande beaucoup d'argent beaucoup d'investissement donc an b'a ɲini parce que an dɛmɛbagaw fɛ u k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka kuran di Mali population bɛɛ ma cogo min na an labɛn caman kɛ c'est-à-dire an bɛna dɔ fara IDM ka production kan ka groupe dɔ wɛrɛw sigi pour ka dɔ fara kuran ka production kan ani ka ligne sama kuran bɛ tɛmɛ ligne minnu fɛ pour que ka se ka kuran se mɔgɔ caman ma donc ani parce que i b'a dɔn ligne ko fɛnɛ pour que yan ligne saturé donc ka se ka ligne fɛnɛ désagréger o fɛnɛ kɛra o b'a to bɛɛ bɛ kuran sɔrɔ ka ɲɛ. O kadira kɔnɔna na u ye sigili belebele dɔ boloda min sen fɛ u ye wele bila maa o maa da bɛ don kuranko ani jiko la u bɛɛ lajɛlen kana ka u hakiliw jagabɔ ka fɛɛrɛ ɲini gɛlɛya kofɔlen in na n'o ye kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya ye finteni waatiw. Kuran kɛlɛ kɔni bɛ funteni waatiw la mais an bɛ mɔgɔ hakili la fɔ c'est vrai kuran fɛn min ye a bɛ wari caman ɲini kuran baara a wari ko ka ca donc gouvernement bɛ seko kɛ dɛ o partenaire fɛnɛ b'an dɛmɛ vraiment pour que a bɛ se ka Mali bɛ se ka kuran di cogo min na a ka population ma donc an kɔni an bɛ an jija cogo bɛɛ la ɲinan kɔni bɛɛ de pointe an y'a ɲini ala fɛ kɔni kurantigɛ tɛna kɛ parce que an bɛ ka mesure minnu ta kurantigɛ tɛna kɛ mesure caman talen don ka groupe kuraw sigi ani ka ligne kuraw tiri pour que ka kuran di bɛɛ ma filanan min kɔni bɛ fɛ ko halisa mɔgɔw ka muɲu an kɔrɔ quoi parce que komi fɛn min don ya fɔ cogo min na a bɛ kuran baara ka gɛlɛn wari ko ka ca donc o de la ita bɛ caman kɛ dɛ donc ita fɛnɛ bɛ a ɲini halisa pour que wari bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka centrale caya ka groupe yanni ka barrage jɔ ka ni même tile ta an bɛ n'olu bɛɛ jɔ ni centrale minnu bɛ baara kɛ tile la on va installer tout ça pour que ka se ka kuran di. O kadira kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri n'a cɛkɛɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonya ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka laɲini n'o de ye ka kuranko ani jiko k'o nɔgɔya Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma. ONG Assistance à la promotion des activités féminines en milieu rural et urbain o ye kɛnyɛrɛye kɛ dɛmɛni kɛ jɛkulu ye min ka baara ɲɛsin bɛ balakaw dɛmɛni ma u bɛ se ka yiriwa togodalalaw la ani duguba kɔnɔnaw na ka bɛn ni lajɛ 27nan kɛnɛ ye min bɛna kɛ farafinna ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ Mali faaba kɔnɔ Bamakɔ janvier kalo tile 13 a n'a tile 14 u y'u tɛgɛ di sigida gale ɲɛmayaso ma commune 1 mairie ka bɛsɛya baara dɔ sigi sen kan min bolodara bajanbugukaw fɛ yen ani centre de santé de référence min bɛ Korofinnakaw fɛ yen kɛnɛyaso a baaraw seereyara maa min ɲɛna Seere Fila TV Jabarani so tɔgɔla aw ye o ye Usmane Zogore ani Samba Tarawele u ye min sɔrɔ o fɛnɛ filɛ. Lajɛrɛba mun kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ janvier kalo tile 13 ka taa se a tile 14 ma san 2017
o mun bena kɛ sababu ye maaba caaman ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ka bɔ diɲɛ fantan ani 4 na wa o baaraba in kɛko ɲuman dɔ sirilen don saniya sabatili la o kadara de kɔnɔ kɛnyɛrɛye jɛkulu min be ka se ka musow ka ɲɛta sabati duguba kɔnɔ ani togodaw la n'o ye ONG d'assistance à la promotion des activités féminines en milieu urbain et rural ale ka saniya wale dɔw sigi sen ka Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔ ni a baaraw kɔkɔrɔma donna ni sigida fɔlɔ meri ye baara in kunfɔlɔ daminɛna Bajanbugu kin kɔnɔ o mun senfɛ musow solila ka bɔ kabini dugujɛda k'a bɔlɔnbɔlɔnw furan ani ka laban ka ɲamaw cɛ bɔ bi laɲini min y'an bila ka nin sigi sen kan o ye kunbɛnninba min bɛna kɛ Mali la n'u b'a wele ko Sommet Afrique France an ye nin boloda o de la komi anw ka baara de don ka kɔrɔ an bɛ to ka mobilisation kɛ ka musow labɔ an bɛ yɔrɔ furan donc komi bi ye Bamako district tile ye k'a daminɛ commune fɔlɔ la ka taa commune 6 la bɛɛ de bɛ nin baara la bi o y'a sɔrɔ nin bolodalen don anw fɛ anw fɛnɛ tora yan nɔ k'an ta in kɛ anw ka yɔrɔ sanuya anw y'a daminɛ depuis fayiri anw ye kunnafoni di an ka misiriw ni sugu ni yɔrɔ caman na après o kɔfɛ an ye nin sira Bajanbugu sira fara an nana daminɛ yan ka Bajanbugu kari jan kelen ta ka taa welekan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin jamanadenw ma o ye an k'an cogoya yɛlɛma fɔlɔ an tun bɛ cogo min an ka sigi o kan dugu mana jɛ an k'an ka yɔrɔw furan k'a bila ɲɔgɔn na ɲama min bɔra bi yɛrɛ ɲɛ b'a la baaraw kuncɛlen kɔ ka taa ɲamaw bila u bilayɔrɔw la jama sɔrɔla k'a kunda kɛnɛyaso ka commune 1 tɔgɔ la mun bɛ Korofina n'o ye centre de santé de référence ye ka taa baara in kun filanan sigi sen kan ye kɛnɛyaso kɔnɔ ye a baara in kɛra nisɔndiyako ye furakɛlikɛlaw bolo ani mairie ɲɛmaw ni a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bolo an bɛ mairie fo kosɛbɛ u ka nin baara ɲuman na u nana ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ dɛmɛ dɔgɔtɔrɔso dɛmɛni yɛrɛ tɛ ni an bɛɛ lajɛlen de ka baara ye n'i ko saniya bɛɛ lajɛlen de ka baara don bɛɛ de ka kan ka i ɲɛsin saniya ma kɛnɛya tɛ taa saniya kɔ kosɛbɛ kɛnɛya tɛ taa saniya yɛrɛ kɔ donc n'an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan an bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka dɔn saniya kɔni de ye kɛnɛya yɛrɛ taabolo fɔlɔ ye donc bana caman bɛ yen nɔ an bɛ se ka kisi o ma kosɛbɛ an bɛ saniya okumu kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn ko ba min bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ sisan n'o Sommet France Afrique donc o okumu kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ bɛɛ ka saniya n'o ye commune 1 maire an bɛ ale de tɔgɔ la bi donc ka se ka na dɔgɔtɔrɔsow lajɛ yɔrɔ minnu nɔgɔlen don yɔrɔ bɛɛ ka saniya k'a jɛ banabaatɔ yɛrɛ fana bɛ se ka lafiya cogo min na bon bɛɛ b'a dɔn nɔgɔ man ɲi surtout dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna yɛrɛ donc an bɛ o de kadiri kɔnɔna na bi pour que ka se ka yɔrɔ bɛɛ saniya bon mairie ka dɛmɛ kɔni parce que dɔgɔtɔrɔso bɛ mairie ka hukumu kɔnɔna na donc diyagoya don mairie bɛ impliqué a la ka se ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ ye mun ye ka nɔgɔ minnu mana bɔ ka se ka nɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ ka t'u bɔn mairie a mobili don o kama ka tila ka baarakɛlaw fana fara mairie yɛrɛ baarakɛla dɔw kan ka se ka na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna furan k'a jɔsi k'a jɛ donc bon mairie jɔyɔrɔ y'olu ye pour que bɛɛ ka se ka bila en l'aise ka sanuya kɛ fan bɛɛ fɛ bon nin y'a daminɛ a lancement de kɛra sɔgɔmada in na a yɛrɛ sisan an bɔra yɔrɔ wɛrɛ de kama n'o Jumanzana ka se yan nɔ donc baara in bɛ continuer fo ka taa fɔ min kɛra sa mairie tɛna dan Sommet Afrique ma chaque fois an bɛna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna lajɛ n'a nɔgɔlen don k'a saniya fan bɛɛ de don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ saniya wale kɔni kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kungo ye jamana kɔnɔ madama ka ɲɛsin i ka jɔyɔrɔ ani ka faamu ma ka ɲɛsin politiki ko walima diinɛ ko ma Farafina ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ labɛn kuwan bɛ sa o sɔrɔla fɛn min fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔdenw lakanani ma ani cakɛla minnu ni olu ye lakana tigilamaw ye ni u n'u dulon bɛ la ka daminɛ polisilakaw ni gendarmelakaw ani gardilakaw la fo ka taa se protection civile ma u ye labɛn kɛ ka se yɔrɔ min na u y'a bɛɛ lajɛlen dantigɛ u ka minisiri ye sibiri do janvier kalo tile 7 min ye baara kuncɛ baara ye o fana bɛ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna lakanabaw fɛ ka fana Bajili ka walawalali b'an kɛ ka caman faamuya o la Mali minisiri min ka cɛw bɛ ɲɛsin lakana koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani sigidala mɔgɔw n'u bolofɛnw lakanani General Brigade Salif Tarawele ale ye sigi dɔ kɛ ni lakana baarakɛla ma ɲɛma bɛɛ lajɛlen ye cakɛyɔrɔ o cakɛyɔrɔ ni olu de ka cɛw bɛ ɲɛsin lakana koɲa sabatili baaraw ma Mali jamana kɔnɔ finitigi ma bɔ finitigi la olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛma kun bɛ kɛnɛ kan ka fara an terilakaw kan sorasiya nasira fɛ
ni o ye Faransi jamana ye olu fana ka sɔrɔsiya ma ɲɛma kun bi kɛnɛ kan sigi in sen fɛ lakana binakun ka labɛn minnu bɛ ka sabati ka kɔn farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele ɲɛ u taara olu baara bolodalenw de ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ni k'a da jira ɲɔgɔn na n'i y'a ta k'a lajɛ sigi in kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye lakana ko ɲɛ ye o labɛnw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka ban nka walasa lakana minisiri ka fara lakana ko ɲɛnabɔbaga ma ɲɛmaw kan olu ka se ka hakilisigiba sɔrɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka ban u b'a la ka segin ka répétition kɛ sibiri don walasa hali bi u ka dɔnniw bɛ se ka kanguruya ani siga ka bɔ maa ɲɛma bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ someko binakun kan lakanako o tɛna kɛ basi ye min n'an bi dɛsɛ General Brigade Salif Traoré ni ale ye Mali lakana minisiri ye a ko sigi in sen fɛ u ka kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn min kan a y'a jira k'a fɔ ale dalen b'a la lajɛrɛ in kɛnɛ kan lakana fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don wa ni Ala sɔnn'a ma k'a bi kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ a ko baara in gɛlɛya n'a nɔgɔya o yɛrɛ bɛna tali kɛ fɛn min kan o ye Sommet Afrique France a kɛdonw ye bawo a bɛ bɛn sɛgɛn lafiɲɛbɔ don ma wa baarakɛ don tɛ o b'a yira k'a fɔ adamaden bi dama tɛmɛ kɛnɛ in kan o la a ka kan adamadenw bi kɛ kuluba caman yɔrɔ minnu na a ka kan lakana ko o kana taa bolodenni na a ko o tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔkun kura min bɛ n'u kunbɔ ko lakana tigilamɔgɔw bɛ n'u jɔ sirakunw na walasa ka sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ani k'u lafaamuya lakana ko koɲɛw na u ka kan ka u senna sumaya yɔrɔ minnu na ani u man kan ka se yɔrɔ minnu na faamuya bɛ sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen na walasa dunanba minnu bɛ bɔ u ka so ka na an fɛ wagati kunkurunin min ni u bɛn'o kɛ an ka jamana kɔnɔ u ka se k'o kɛ hɛrɛ ni baden lakana ani hakilisigi kɔnɔna na a ko lakana tigilamɔgɔ minnu ni olu ka wulikajɔw bɛna bonya lajɛrɛ in baara kɔnɔna na k'o bi taa se lakana tigilamɔgɔ 10,000 ma minnu bɛna lakana sabati Bamakɔ n'a dafɛyɔrɔw la tile 2 in kɔnɔna na Faransigaw ka lasigiden min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ lajɛrɛ in ɲɛbila baaraw ka dara kɔnɔ Frédéric Clavier a ko fɛn min ye olu ta fan ye ni o ye Faransi jamana ye olu nalen de don a kama kana Mali jamana lakana tigilamɔgɔw tɛgɛ minɛ u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa jigina fosi kana ye lakana ko binakun kan wa a ko baara bɛ ka taa taabolo min kan ko laɲini gɛlɛn min ni o makɔnɔnen don lakana ko la ko lakana tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ o minɛ in fa lajɛrɛ in senfɛ ni lajɛrɛ in a kun cɛra wasa ani jigisigi de kɔnɔna na bawo faamuya caman sɔrɔla lakana ɲɛmayasow bɛɛ lajɛlen fɛ wa lakana min ni o kan ka sabati lajɛrɛ belebele in kɛnɛ kan olu baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka ban nka o n'a ta bɛɛ ko lakana tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko finitigi o finitigi n'olu ka caw bɛ ɲɛsin lakana sabatili ma k'u bɛɛ lajɛlen bi segin ka répétition kɛ tuguni min b'a to ale bi danaya o ka don baara kɔnɔ wa o dɔnni kanguruyali baara ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ u mago bɛ jɔ minɛ o minɛ na min b'a to ɲɛ mana su kan coyi a na dɔn ko lakana tigilamɔgɔw don a na dɔn fana k'u labɛnnen don minɛnw na o minɛnw bɛɛ lajɛlen bi ta ka d'u ma i n'a fɔ komi u don finiw maramafɛnw fo ka taa bila kaskiw la o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ janvier kalo tile 6 juma tɛmɛnen sɔrɔsilaka dɔw ye wulikajɔw kɛ dugu 5 ɲɔgɔnna na Kolowari jamana kɔnɔ u ka wulikajɔ kun ye fɛn min ye sarako ta fa don ani jalaw sɔrɔ cogo surasiya yɛrɛ kɔnɔ wulikajɔ ninnu kɛra Dalowa Dawukoro Korogo Odiene ani Buake an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ surasiya minisiri min bɛ Kolowarikaw fɛ yen nɔ ni o ye Alain Richard Donwayi ye ale yɛrɛ kɔni kun kan ka ye Buake kɔnɔ ka bɛn ni sibiri do janvier kalo tile 7 ye jango kuma ɲɔgɔnya a bɛ taa o kɛ ani surasi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ juma tɛmɛnen wulikajɔ in kɛra tuma min na a ye dantigɛli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ a y'a dusukun gamigami min bɛ u la jamana ɲɛmayaso kɛ mɛ k'a faamu nka wulikajɔ kɛra kɛcogo min fɛnɛ na o yɔrɔ fɛnɛ ye kumasuli ko ye ka sabu kɛ n'i ye jamana yɛrɛ lajɛ bi baarabaw minnu bɛ ka kɛ a kɔnɔ fanga fɛ ka laban k'a ye k'a fɔ maa caman bɛ k'a fɔ ko jamana bɛ ka basigi ni wulikajɔ kɛcogo nana kɛ nin ye a y'a ko bonya tɛ kɛ a kɔnɔ a kɔni ye a jira k'a fɔ sibiridonya in na a kan ka se Daluwakaw fɛ yen Ganakaw fɛ fanga sinamatɔ ɲɛma min ye jamana ɲɛma bi John Dramani Mahama ni u ka mako Nana Akufo-Addo ka bɛn ni sibiri do janvier kalo tile 7 ye a ka foroba sigili ni u ka mako intronisation o kɛra jamana ɲɛma caman ka bɔ farafinna kɔnɔ olu bɛ a kɛnɛ kan Nana Akufo-Addo a y'a yira k'a fɔ a ka baara nataw la a bɛ n'i cɛsiri fɛn minnu na o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to degun min bɛ Ganakaw kan bi nafoloko ta fa sɔrɔ tɛ ka yiriwa bilen k'a na lajɛ ka sɔrɔ kɔrɔta o tɛmɛnen kɔfɛ
ko yoro ko n'o kɛ a kɛlɛkɛ sira fɛnɛ dɔ ye nana a ko fɔ a don ma caman y'a jira k'a fɔ a kɛmɛ ka ko minnu da k'olu yanga k'a bɛna olu kɛ a ka baarakɛtaw ye ko a bɛ sɔn ka gwɛlɛya sɔrɔ a la nka maa fɛnɛ don maa min ni a fɛnɛ ti nɔrɔ ko la k'a dabila ten a y'a jira k'a fɔ n'a ma dɛsɛ Gana ni o ye Akara ni o ye Gana faaba ye kin wo kin cakɛda kelen un quartier une entreprise o kun ye a ka dalaka ye tuma min na a bɛ ka jamana ɲamaya ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ k'a bɛna lajɛ maa minnu ni olu ye dunanw ye ni u b'a fɛ ka n'u ka nafolo labaara Gana kɔnɔ investissement ko a na nɔgɔya siraba kɛ olu ye Gana ka den minnu ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye fana lɛnpo ko min kɛ mɛ k'u jɔrɔ ni sanga ni waati o dagosi bi bonya u ma ko lɛnpo caman na bi kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ka bɔ ayiwa cakɛda ninnu kan ani minnu bɛ yen nɔ ni olu bi sow jɔ k'u feere lɛnpo min kun bɛ bi o ka ko caman na bɔ o la fo ka taa se billet d'avion ma munumunu zalo minnu bɛ kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ Gana yɛrɛ kɔnɔ ko o billet d'avion lɛnpo fana ko olu caman na bi nka caman y'a jira k'a fɔ dadigina kɛ jamana wagande la barisabu ka da ka sɔrɔ a fanba dulonin bɛ fɛn min na ni o ye taji ni sanu ani kakao ye o bilama tɛ ka wari sɔrɔ diɲɛseligɛ naani sugu bina k'u kan o kɛra sababu ye ka Gana yɛrɛ bila dingɛba kɔnɔ fo a kɛra sababu ye a ka wuli ka jɔ kɛ Fonds monétaire international FMI nɔfɛ ko o ka dɔnɔ kɛ a ye dolari wari miliyɔn 900 ni miliyɔn 20 ko k'o dɔnɔ a mɔ min bɛ se ka to sɔrɔ a bɛ se ka kɔrɔta Nana Akufo Addo ko ni ale ye baaraw daminɛ bɛɛ k'a ka baarakɛta fɔlɔ fɛnɛ bɛna kɛ fɛn min ye o ye ka o FMI wari miliyɔn 900 ani 20 dolari wari k'a bɛna o fɛnɛ jɔ ko barisabu ka da kan ko juru min don k'a sara man di wa i bɛ don daw minnu fɛ a juru tatɔ k'a bi gɛrɛndɛ se i ka jamana ma. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ chrétien diinɛ ɲɛmaw ye sigikafɔ min don fanga sinamatɔnw ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ maa caman kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a sira sɔrɔ man di barisabu ka da kan yɔrɔ a balan bɛ fa min fɛ sisan o ye minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ Etienne Tshisekedi minnu ye fanga sinamatɔnw ye olu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ bɛnkan kɔnɔ minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ ka di olu ma o dun tɛ minisiri ɲɛma bilama fɛ ko ye ni o ye Sami Badibanga ye Sami Badibanga n'a nɔfɛmaw juma tɛmɛnen chrétien diinɛ ɲɛmaw wulila ka se u ma ka kɔrɔfɔ da u tulo kan k'a fɔ bɛnkan dɔ bɛ ka se ka sɔrɔ u yɛrɛ ka lajɛ u ka don o bɛnkan in da fɛ Sami Badibanga n'a nɔfɛmaw y'a jira k'a fɔ olu ma sɔn olu tɛ se k'a fɔ k'u bɛ minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ in bila nin cogo in na ko barisabu ka da ka sigikafɔ in bɛ kɛ don min na k'olu kun da a kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ ko jamana sariya sunba kɛn bɛ ka fɛn min fɔ minisiri ɲɛma a bɛ diya i ye de i b'i jɔyɔrɔ bila wali kelen jamana wasabulo de bɛ se k'a laɲini fɛ k'i jɔyɔrɔ bila ko n'o ma kɛ bɛ ko maa tɛ se k'i kɛ k'i jɔyɔrɔ bila o kumana a gwɛlɛyan bɛ chrétien diinɛ ɲɛmaw bolo labala yɔrɔ filanan ye fɛn min fɛnɛ ye fanga sinamatɔn jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min wele ko Forokadi olu fɛnɛ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ n'i y'a ye olu sɔnna sigikafɔ ma bɛɛ jateminɛ jɛkulu min bɛ sigi sen kan ka ɲɛsin bɛnkan jateminɛni ma ko fɔ ni o yɔrɔ in dira olu ma a bara ta Etienne Tshisekedi ale n'a ka mɔɔw a jira an bɛ k'a fɔ a bɛ di olu de ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Etienne Tshisekedi yɛrɛ bɛ kɛ a ɲɛma ye nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ an ma bɔ a nɔ na barisabu ka da ka jamana ɲɛmayaso Joseph Kabila n'a ka mɔɔw fɛnɛ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ n'i y'a ye olu y'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na bɛɛ fo ka sɔrɔla de bɛɛ lajɛlen de sen donna a la ni ka a tɛgɛnɔ bila u k'a ma ko inclusivité. Chadi jamana kɔnɔ jamana ɲɛmayaso ye sariya dɔ bila ka taa wasabulo kɔnɔ ka ɲini wasadenw fɛ ni u jɛna n'a ye bɛɛ bita kɔ bita ɲɛ min ye foroba cakɛlaw ye u kɛn bɛ ka baara bila kɔtigɛbali min boloda Chadi jamana kɔnɔ ni baara tɛ ka kɛ fansi fɛ a y'a ko k'a fɔ de ko kalo sara k'u bɛ t'u ka sara nanama sumane ta ko nin y'o bannen ye wasadenw ye o wete fana o de kɛra sababu ye ni ka min ye baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ye k'u tɔɔrɔ u kɛn kun bɛ ka baara bila ni ka baara ni min do baarakɛyɔrɔw la ni u k'a ma ko service minimum i mana taa kuma kuma i n'o kɔni sɔrɔ ye hali ni o t'i wasa o kɔni bɛ yen u y'a jira k'a fɔ u y'o fɛnɛ jɔ ko barisabu ka da kan ko jamana ɲɛmayaso kɛn bɛ k'i murukuru ndakoya a tɛ ka sigikafɔ ɲini ani u ni ɲɔgɔn cɛ fɔ k'a fɔ k'a bɛ sanga ni u ye o kumana olu yɛrɛ b'a lajɛ ka gɛrɛndɛ u bolo kɛnɛya ko ta fa ka taa se lakana ko ta fa a min ye lɔkɔli karamɔgɔw ye a bɛɛ lajɛlen de ɲaaminen don ɲɔgɔn na a bɛ kalo damadɔ bɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka baara bila nka Chadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ka fanga ɲini jɛkulu MPS maaw ye a jira k'a fɔ nin ye kumasuli ko de ye a y'a ko baarakɛla 100 ɲɔgɔn na ka sin ka jamana yɛrɛ ta otage la ka fɛn bɛɛ lajɛlen jɔ ko o mana kɛ laɲini min kɔni ye k'o ye dandɛmɛ ye ko kumana ko ni jamana wasabulo ye sariya se ta k'a wete k'a fɔ maa ka sara tɛna d'i ma bilen n'i ma baara kɔni kɛ ko o ye jamana ɲɛmayaso kɛlen ye k'a ka baarakɛta kɛ wa ko n'a tɛmɛna wasabulo fɛnɛ fɛ ko sariya don.
farikolo ɲɛnajɛ bina ku ka bamananga kunnafoni kunjɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kan na ni o ye farafina ka ɲɔngɔnbɛba ye senandula o bi kɛ gabɔngaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni o ye kɛnɛ dɔ sigira sen kan walasa labɛn bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin an ka denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu ni olu bɛ kanni na o tɛmɛnen kɔfɛ u dɔgɔninw minnu ni olu fɛnɛ bɛ farafina kanni wɛrɛw la ka lajɛ ka nafolo dɔw fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma o baara sigira sen kan jɛkulu fɛ jɛkulu min ni u k'a ma ko Union des associations des artistes de producteurs d'éditeurs du Mali olu de ye kɛnɛ in sigi sen kan o ni minisiriso min ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kunnafoniw ye a jira k'a fɔ sɛfa wari $100,000 ani $40,000 ani $1,000 ani $70,000 ani kunkanfɛn o de sera ka kabali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ ka dile kɛra sɛfa wari $1,000,000 de ye an ka maa minnu kɛra a baaraw seere ye Isufu Kulubali ani Ibrahima Kulubali $41,000 waga $75,000 k'a fara jamana ɲɛma ka $100,000 kan wali kelen a fɔ $100,000 $40,000 waga $75,000 misutura 2 bakɔrɔni 1 kababɔrɔ 1 ani sagaji 1 malidenw sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kanjo o wuliko 2nan ɲɛnajɛw ye o de kɛra nin ye wariko tɛmɛnen kɔfɛ hakilina ye min ye o de ye k'a fɔ malidenw ko tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni hakilina sɔrɔ kulu min fɛ o de ye Mali seko ani dogo ka kuluw ye minnu ka baaraw ɲɛsinnen jamana ɲɛtaa ma o kɛlen kɔ ni k'o tɛgɛ di jamana kotigiw ma minnu ka ca ɲɛsinnen bɛ farasinajokow ma n'an k'o de ma ko l'Union des associations des artistes de producteurs et éditeurs du Mali UAPREM n'o ɲɛmaaba ye Mbaye Boubacar Jara ye an bɛ wuli ka balontannaw dɛmɛ balontannaw dɔrɔn tɛ fɛn fɛn bɛ kɛ jamana in na an bɛ wuli k'u dɛmɛ an tɛ alimami ye an tɛ mori ye mais a bɛ fɔ ko artiste bɛ na ni message ye donc o sira de fɛ an bɛ wuli k'u dɛmɛ mo an ka kumakan dɔw fɛnɛ bɛ yen a bɛ se ka kuma kan dɔrɔn kama u bɛ dusu sɔrɔ ka balontan ka dɛmɛ ɲini ka ci denmisɛnninw ma denmisɛnninw ye dɛmɛ ka kan munna parce que n'i kɛra maliyɛn fan o fan n'a fɔra ko Mali équipe ka équipe ye équipe 16 de ye équipe 16 la a 16 bɛɛ tɛ Mali équipe ye Mali équipe kelen dɔrɔn de b'a la maliyɛn bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'i bolo don olu kɔrɔ walasa u bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na n'an bila o la an b'u soutenir wa an tɛ sɛgɛn soutenir fana na parce que an denw don an taw don an tɛ kɛ maliyɛn siɲɛ 2 i bɛ taa ye siɲɛ 1 de soit on est malien ou bien on n'est pas malien tant qu'on est malien on doit soutenir les équipes du Mali fadenkɛnɛ kan ni mi tata région de ta bɛɛ n'i ta an ta ye donc an m'an tata an bɛ nin kɛnɛ sigi faso de ɲumanya de b'o kɛ Cherif Lateli mɔgɔw donc pour que k'a yira hakili kan ka taa Gabon balontan na donc cɛ ni muso dɔrɔmɛ man ca dɔrɔmɛ man dɔgɔ ba kelen man ca bɛɛ k'i seko kɛ pour que hakili bɛ taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la ni sen na kɔni an bɛ fɛ n'Ala ma foyi kɛ an ka kupu de sɔrɔ o de ka d'a ye an bɛ wele k'an bila jamanaden minnu ma minnu ɲɛmaa na parce que a bɛ ka kɛ direct de la maliyɛn bɛ fan o fan fɛ a y'aw seko kɛ hakili ye Ala k'a ɲuman ta ko ɲuman sigi o de kupu kan ɲina san kɔnɔna na samatasɛgɛ musomaw samatasɛgɛ mangamanu a bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la farafina junjɔbaw dagada la ka daminɛ Coupe d'Afrique des Nations kani san 2017 n'o fɔrɔla ka ban bɛɛ Mali bɛ sen don tulonkɛ min na o ye Coupe d'Afrique Junior Zambie san 2017 o tɛmɛnen kɔfɛ san 2015 Mali ye jɔnjɔ min ta denmisɛnnin kunda kadetu Mali bɛ taa ka jɔnjɔ kumabɔ Madagascar san 2017 ɲina san kelen kɔnɔna na o ta bannen ye diɲɛ bɛnkokɛnɛba senandolanci nasiraw fɛ éliminatoire Coupe du Monde o ɲɛbila baaraw san 2018 Mali sen bɔ o tulonkɛw fɛnɛ na jamana minnu bɛ k'a fɔ o bɛ nazara k'a fɔ olu ka tulonkɛ n'an ko ma ko Jeux de la francophonie dɔ bɛna kɛ Côte d'Ivoire Mali bɔ o kɛnɛ kan bololadolanci nasiraw fɛ basketball musolakaw ka bololadolanci o bɔdalen bɛ anw fɛ yan nɔ Bamakɔ faba kɔnɔ ka kɛɲɛ ni ɲina san 2017 ye o tulonkɛ kelen nasiraw fɛ Mali denmisɛnnakaw bɛna taa bololadolanci la Egypte Misira jamana karan na ka bɛn ni ɲina san kelen fɛnɛ ye hakili lajigila ɲina kani san 2017 farafina gun kan Gabon Mali dagalen bɛ bakuruba 4nan kɔnɔ o bɛ Port-Gentil ani jamana min bɛna jɛn ni k'o tulon o ye Misira jamana ye o min ye Coupe d'Afrique ta siɲɛ 7 Ghana jamana o y'a ta siɲɛ 4 Uganda jamana o k'o tununnen bɛ sabu o ye san 36 kɛ ka sɔrɔ a m'i sɔnjɔ kɛnɛ in kan Mali ka tulonkɛ fɔlɔ o bolodalen bɛ ka bɛn ni nin kalo tile 17 ye a bɛ kɛ fitirimankɛ wagati la 18h Mali heure la n'a ma ɲa ko ɲɛ tɛ ka se ka sɔrɔ Mali samatasɛgɛw kɔkɔrɔma do tɔn na ni o ye Union nationale des supporters des aigles du Mali UNASAM ye
UNASAM ɲɛma danga kɔni gɛmɛ ka jira k'a fɔ ale kɔni bɛna lajɛ de ni nka min ye kɔngɔ muɲu kɔtigɛbali de ye sa k'o bolo da u kama ko grève de la faim fɔ lapasaba ninnu wali kelen kɔkɔrɔma donba ninnu ni o ye supporters ye u ka se ka Gabon lasɔrɔ wa ko a bɛ taa kɛ yɔrɔ min na ko o ye minisiriso dalala ye minisiriso min ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma a y'a ko k'a lajɛ yanni ntɛnɛn cɛ janvier kalo tile 9 ɲɛ ka se ka sɔrɔ kɔkɔrɔma donba ninnu na u ka se ka Gabon lasɔrɔ walasa u ka taa an ka samatasɛgɛw kɔkɔrɔma don ɲɛma danga ni o ye Union nationale des supporters des aigles du Mali UNASAM ɲɛma danga ɲɛ a bɛ ka kuma ninnu dantigɛ Yusufu Kulubali ka kuma galamani na. Bon, mais supporter befo Souleymane Diabaté tɔgɔ la Yusuf mɔgɔ ni adamaden fɛn fɛn mɔgɔ dɔ de b'i ɲɛ o kama m'a ɲini halisa Mali an ka ɲɛmɔgɔw fɛ supporteria n b'a fɛ de don n bɛ jamana fɛ o de kama anw bɛ yan depuis anw bɛ yan fana alhamdulilayi Mali ye tɔgɔ sɔrɔ non violence la ne Seginɛ Demba n taara yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ Souleymane Diabaté tɔgɔ fɔ baara n'a kɛcogoya de don bon anw Coupe d'Afrique bɛna daminɛ éliminatoire an y'a bɛɛ kɛ équipe nɔfɛ fo ka na se an qualifiera bon an qualifiera normalement an bɛ deli de ka taga hali ni État ye avion loué anw de bɛ don k'an sigi joueurs fɛ mɔgɔ wɛrɛw tɛ taga parce que a tɛ k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw tali kun t'a la an m'o fɔ mais Yusuf mɔgɔ dɔw tali i yɛrɛ kan k'i place to ye supporter ye mɔgɔ de ye mɔgɔ bɛ taa équipe soutenir c'est à dire a ye animateurs de ye donc n'a fɔra k'a fɔ ko Mali équipe nationale ka taa anw kɔfɛ o ye ko gɛlɛn ye bon komi mɔgɔw dalen na ne yɛrɛ Seginɛ Demba ne tɛ se ka foyi kɛ n ka supporters ye fo k'a f'u ɲɛna tɛnɛndon ni Ala sɔnna n'o y'a sɔrɔ fɛn ma fɔ an ye taacogo t'an na n bɛ n ba dumuni ni ji la k'a yir'u la k'a fɔ n'olu tɛ yen anw tɛ yen k'a yir'u la k'a fɔ fasoko de ye nin ko ye mais Yusuf an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ dunanw bɛ na la an ka dugu kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ violence ko tɛ marche tɛ k'a fɔ an bɛ taa nin fɛ o tɛ an bɛ taa ka taa an da ministère kɛrɛfɛ yen ka faamaw hakili lajigin an na n bɛ profiter ka ɲini an ka jamana mɔgɔbaw fɛ Mamadou Diko b'o la mais n ka laɲini ye Serifu k'i impliqué Ousmane Madane Aidara a ye ne ye tuma ko Seginɛ i bɛ baara min na yɛrɛ baara don n bɛ dugawu k'i ye a dugawu caman jaabira dɛ gɛlɛya kɔnɔna na 2012 anw kɛra 3e ye Afrique kɔnɔ 2013 ka kɛ 3e ye Afrique kɔnɔ bon n'a fɔra bi gɛlɛya nɔgɔyara an bɛ taa Coupe d'Afrique la an mago b'u ka dɛmɛ na o de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka waleɲumandɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na an b'aw fo ka waleɲumandɔn laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bajeli de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ ne b'a fɔ n ka kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma